ambade te duma kanubao ample domine ko bibina bela jile sigle kundo ka temi nani kono anga jamana kono ashurula ni watina no e tever rasul atoko kadi chogo mina ate fanan kadi katemoga tever rasul ka tashin furo kono fika barada kono ana jabe nywana tever rasul nkewo ke ka tewuli fonga benefunji kala o bana ta butiki la doro ika foko tever rasul benefunji lama walima tever rasul nyamakulama walima a jasmine no mandie a simple o fana be yino tever rasul ibe jafengo fe nyini tela a bela jilebe ka nywan zora kono nana anga na nywan nege ni ko te duma bibina iba foko tever rasul abe froko chenyi ngono ninga seba sambala la ko rasul a froko sanfe chebe nyame sanfe tamaro shun jugoro wa imago ba nasugu fe fe na o jabe o froko ga ni mago be a benefunji la maka benefunji jabo ka ni mago be a nyamakula maka nyamaku jabo ka foka tabla jasmine ana simple tever rasul a jezene do jamana infantan nani bela jilela ni watina grossisi fe fe be sugubala ni sera o mananga quartier o kono ani sugu werawla ibe tever rasul soroe ni mago ba camion va sandala ibi wuli ka senguluna ikoma koro kare kono nana wali ma ibane gaduro bamba 76 44 30 29 79 60 31 60 mbalmake ibe ga fe fo tever rasul la nini beba la ai nete nyingalige tuguni nebe wuli ka tasa tever rasul ka sanu wa akadi 100% naturel okmana ambeka mi Ayaw gardige chifle awo atuma sera Star FM sorobunda ka spécial promo Noël anaka spécial promo fin d'année au lieu de tuma sera Bamako anisika su au kana konomike tu no bi fe ka usendo angani joina aka no au bi jazz 460 jazz 2 jazz ko au ka telefonina ni drame kemeni muganduroni au gardige bisiga faraki wa au ka sorota dogmani o yesi fawari wa mugandi emadon ukadi au kana konomike wala saka wa mugan chama soro aye jeke kachaya au bisika tiketa futike mwa akano jazz 460 jazz 2 jazz au de kori au ka telefonuna Star FM soromboda ka spécial promo Noël ali tiraji beke décembre kalu kile mwa ani nani Noël yere d'accord lanina wa spécial fin d'année au beke décembre kalu kile 10 saba ani kile aye je chama ke au kana fulu chama soro kasika au ka fête de fin d'année diabo hahina jigna au bidili ka tiraji minunke kile kono Star FM sorobundala ulbe to sena ni o kodiye jazz 460 jazz 1 jazz ou son premier bioroi Star FM sorobunda nina litera tari labbaik Allahumma labbaik. Agence Dunia Travers Service ako abibu nyamasegi folike ka nyesi aka sango hiji deumo au munu yedanaya takadaka au ka hiji labeni akechugo nyumana nan tara hera la kasigi hera la dumunun kay berebereli kay nam mako be je fenfena u ba bela jelen kanye donc ambu foku barkada directeur mi to ba no fe no e Amadou Maïgaye ajora jorola nyamo ya ko fenfen ajora jorola kaniso jamo la kamago berebere ka koto mo tala mo temindo ka nyeira mo la anyo barade soro dunya la mukele kono akoka au bela jele la dunia silame munu me mali kono ani munu zigiro beno do jiye jamana were umo ka fo sanwere o hiji ni o umura o baraw labe on damne nakaba wop mana au munu ba fe ka hiji ke damu lakana ni basigi kono agence dunia akeme ko fere bela jele tige ka hiji ke jugo nyuma kala on bela jele labe ka bla awnye minyi ka do shiro ni damu ye ka surunya au ka bato ke yorowla dumini laki ka sanuma obi tobe ka bla au ka bulo ka sagana ka wati bela jele la dogotoro jolewon olube aw no fe hiji ke yoro ani bato ke yoro wera bela jele la yoro be ani wati be baw bulu kuma do o ka usane de singa di agence dunia travel service jenwan kele mimbe au ka hiji ni au ka humura ke ka nya ale de do o fana ni aw be kuna foni were nyini aye weleli ke 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw be u ka yoro nyini u fle ni hippodrome yere la immeuble station soma yafula kulukoro sira dala o fana minyi ka do agence dunia travel service ye ku be dugawu ke hijini umura ke chugo nyuma ana musakaw ala ka noya sira me bela jele ye innal hamda. Va, oui, j'ai mon bac. Félicitations mon garçon, je suis fier de toi. Ici. Bon, maintenant que tu es bachelier, en bas que tu connais.
Bon, papa, il va aller au Canada et aux États-Unis pour trop. Eh, Mouna. Eh, mais où est-ce que tu es au Canada? Ah oui, tel père, tel fils. Nere nga kalanki. Mais Amlo, pourquoi tu dis ça? Ah, on met à EDX là. EDX? Oui, EDX, il y a quelques années, c'est eux qui ont fait les démarches pour ton grand frère. Ah bon? Et il a fait un master, il a commencé à travailler. Oui, allô? EduX, c'est une équipe expérimentée qui assiste vos étudiants dans l'admission universitaire, la demande de visa, l'accueil et l'installation et assiste vos étudiants jusqu'à l'obtention de leur diplôme. Choisir EduX, c'est s'ouvrir les portes des meilleures universités au Canada et aux États-Unis. Appelez dès maintenant le 76 54 18 57 et permettez à votre enfant de réaliser son projet d'études. Sama mone be malion jorona ko no hamina ko do o de la sama mone ma fen fara ka wari chini musaka ka wa aka no ni mali wari chi siro be amada o made sama mone be do fara o de kuno wari ka ni wari bonisi awo ni wari bonisi ko ni awa sani ke o ken sama mone application yi awo wari soro aka compte bonisi la kadam ne credit la abonnement télé fuka tase kurani di saralima o pe bonisi soro ni bela naka bonisi buguna doron obse ka yelema aka sama mone konti la ka sani were ke nayi walima kata wari jebo anga la sigide no fi oye mone bo yere la aka shifle sisa ni sama mone application télécharger li Play Store walma App Store ka soro ka to sebe ni sama mone yi ode kuna wari be augmenter sama mone ireta awo ireta ni retai. Hôtel Lafia. Hôtel Lafia, Dagaro Benendo, Sebare, Bangitaba, secteur 3 kono. Hôtel Lafia Narani Dususumaye, Kafara, Kilianka, Lafia ka. Hôtel Lafia Nyema, Aunana Kukura, Aïd Danfara do, Hôtel Lafia ni, Hôtel Tou ni Nyogonche, Kabulu Moana Bo, Dakabana Panou. Kata se dakabana batiri lichomuma pour que kaseka dususuma fara kilian ka lafiya kan ka ta fe ka me hotel lafiya kono courant tigara tuguni ambi wati nena iko bi hotel lafiya kono 24/24 courant ko koni oteke ma negelayi 24/24 jiko oteke ma negelayi o munu bi Mali kono Mali koka Afrique Europe qui bi fait kana moti qui kamara ganendo kuranko la jiginyoro la i sefa biribiri ika hotel Lafia Magin samuru dakabanaw ani adlan dakabanaw kata se ventilo climatiseur dakabanaw kida Lafia la kawili Lafia la yoro kelen pew en fait motia sebare Bangitaba secteur 3 a fo hotel Lafia inana au Lafia likama alhamdulillah aw lafiara ayo senfa bilibili ko hotel Lafia Magin Mali kono Mali koka Europe ibi fa wo fanfe ki fe kana moti ki kamara ganendo ko kurantika de moti ni sera hotel Lafia la alhamdulillah bi kurantika kwani hukuma bana ki bi fe kana moti ki ka jama de kacha akadiye obeka soro nyonka yoro kelen pew hotel Lafia halloy ma ba kelen soro obebi se ka jigi hotel Lafia kono obi danyogon fe ka wili nyogon fe ami fe ka formation de ke nga jama kacha salle formation di hotel Lafia kono nindi ma kemefla ana kun kan fe ayo simfa jona oka hotel Lafia Magin hotel Lafia anana aw Lafia li de kama vraiment aw Lafia Jurusira 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04. Bismillah, anga jamukan kene kan. Données personnelles, on en parle. Ni kuna fun tilmay mun bora APDP mo yoro ko ka da chakedaw kluka. Jamana chakedaw, bararo privé. Inafo, banque, microfinance,
hôpital ou laboratoire de santé ou agence de communication, presse écrite ou presse audiovisuelle, mini ou boulangerie ou supermarché ou hôtel ou bar ou restaurant, école publique ou école privée ou avocat ou notaire ou huissier ou pharmacie ou société de vente de véhicules ou jamana cakɛda fɛn fɛn bɛ baara kɛ ni adamaden tɔgɔ la kunnafoni ye mali kɔnɔ ko courrier bɛna se aw ma k'aw invité aw kana aw ka traitement déclaré au niveau de l'APDP ni courrier sera aw ma aw bɛ se ka wuli ka se APDP la aw ka traitement ɲɔgɔn fɛ aw b'a cartographier k'a dɔn aw kan ka formulaire jumɛn rempli o formulaire remplilen kɔfɛ aw kan ka musaka joli sara o bɛɛ lajɛlen bɛ d'aw tulo ka APDP la walasa aw ka kunnafoniya sɔrɔ ni courrier ninnu na aw bɛ se ka nɛgɛjuru ci 20 23 86 15 ou bien ka wuli ka se APDP la ɲɛfɔli ka k'aw ye k'aw bilasira. Identifier son numéro Move Africa Malitel, c'est très simple. Entrez le lien de la plateforme d'identification dans votre navigateur. Ensuite, entrez votre numéro de téléphone sans espace. Ensuite, entrez votre code de vérification reçu par SMS. Entrez vos informations personnelles, prénom, nom, date de naissance, numéro de votre carte Sanina. Chargez votre carte Nina et enregistrez-vous. kene kan jɛmukan lamɛnbaa n'a kanubaa n'a lafasabaa bɛɛ lajɛlen jani minnu y'a sugandi ka se ka kibaruyaw sɔrɔ an b'aw bɛɛ lajɛlen fo ka aw waleɲuman dɔn bi ye sibiri ye tubabukalo tile 28 n'o ye desanburu san 2024 kene kan jɛmukan kɔnɔna na Falaye Keyita ale de bi yan kewa ale taalen no sibikaw olu fɛ yen Falaye sɔgɔma in na bamanci wale ɲugale kɛbaaw olu taar'u firi sayikaw kan min bɔr'o kɔnɔna na ana o da maaw tulo kan Sayi ale bɛ Masina marabolo la min ye Segu région kɔnɔna don conseil des ministres Falaye ale ye décision belebeleba dɔw ta sariya kalata sariya n'o ye loi électorale ye u ye o ordonnance ta o kɔfɛ tuguni ministre Sanu ale taara ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'o bɛna n'a to Mali yɛrɛ bɛna ka yiriwali baaraw daminɛ k'a daminɛ ɲinan san na ka taa se san 2063 san ma sɛbɛn in kɔnɔ kuma a y'a ɲɛfɔ conseil des ministres kɛnɛ kan conseil des ministres ye jɔyɔrɔ di maaw ma maa minnu bɛ n'olu ye jɔyɔrɔ sɔrɔ sa o kɔni ye Mariam Kulibali ye ale kan ka taa kɛ Joyila gouverneur ye ale ni colonel major dɔ fana o fana kan ka taa kɛ Menaka gouverneur ye Falaye sigida 6 na n'anw yɛrɛ b'o kɔnɔ o maire u ye o fana wuli ko délégation spéciale o de bɛna na sigida 6 nan kɔnɔna na waleya in nana cogo min conseil des ministres kɛnɛ kan an n'an da don la k'o bɛɛ lajɛlen fɛsɛfɛsɛ an ka cɛkɔrɔba an ka kalifu n'o ye Cerno Amadu Adi Tal ale minɛna alamisa Falaye an ŋaniya ɲuman b'a a yɔrɔ a bɛ yɔrɔ o yɔrɔ an bɛ dugawu kɛ ala ka a bilali ala ka o nɔgɔya Falaye misiri kɔnɔnaw la Zawiya kɔnɔnaw na bɛɛ lajɛlen bɛ ka dugawu kɛ cɛkɔrɔba in bɛ se ka bila cogo min na an na dɔ fɔ o fana na bi tilegan in na jani ale sanfɛla la sɔɔni sisan an bɛna na ninnu bɛɛ lajɛlen an yɛrɛ bɛ taa Bafulabe fana o Siribelakaw ka maire an b'ale bisimila bi ale ni Fili Jalo n'o y'an ka lasigiden Bafulabe mara la olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ yanni baro kun ka cɛ o ɲininkaliw an na olu bɛɛ lajɛlen lamɛn jani ale sanfɛ.
ayiwa Falaye sɔgɔmada joona in na an ye kibaruya sɔrɔ ka bɔ Segu marabolo kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Masina cercle kɔnɔna na ko bamanciwale ni jugawale kɛbaaw olu kun taara firi sayi kan i b'a dɔn k'a fɔ a bɛ kalo kelen ɲɔgɔnna bɔ sayikaw kun bɔra k'u ka nisɔngoya yira wa sayi ale kɔnɔna na fana min ye dugudenw ye u ka nisɔngoya yirali senfɛ u y'a yira sa ko ka dɛmɛ kɛ cogo min na dugu bɛ se ka lakana cogo min maa wɛrɛ minnu bɛ yen n'olu bɛnna ka bɛnkan ta ni terrorisiw ye olu dɔw bolila ka na u dogo sayikaw fɛ yen nka Falaye a ma kɛ basi ye ko a n'a dɛsɛra dɛ bamanciwale kɛbaaw donnen sayi dugu kɔnɔ a kɛr'u ɲɛna ko u b'u mamuso ka gwanforo la waati min na u hakilila tigɛlen armée ale y'a ka avion bila en marche wulikajɔ ka kɛ o hukumu kɔnɔna na sayika dɔw o ye laseli kɛ sɔgɔmada in na an ka groupe dɔ sanfɛ an bɛ jɛ ka o lamɛn yanni an ka tila ka na ni a yɛrɛ a ja t'e bolo wa a ja bɛ yen sayi ja bɛ yen i bɛ sayi ja labɛn an b'o yira maaw la ka tila ka na armée ale ka communiqué min kɛra hukumu kɔnɔna na an b'o fana da maaw tulo kan. Segima bafla ani muwa ani nani sama ka wolodan ka fɔ Masina kɛrɛnkɛrɛnnena ale mara kɔnɔna na dugu min bɛ yen n'o ye Sayi ye san caman embargo kɔfɛ walaliw kɛbaaw fɛ ko bi sɔgɔmada in na u de kun solila ka don Sayi kɔnɔna la ka na marifaw ci fo ka ga dɔw jeni a kɛr'u kɔnɔ k'a fɔ ko lakana foyi tɛ bi kɔni ko ni y'olu kɛlen filɛ ka yɔrɔ yɛrɛ minɛ u hakilila tigɛlen kɔfɛ an ka lakanabaa minnu bɛ an b'u fɔ k'u waleɲuman dɔn jamana in kɔnɔna an ye nin de fɔ su ni tile ni gɛlɛya y'an sɔrɔ yɔrɔ yɔrɔ an bɛ wele bila olu de ma o b'a yira k'a fɔ k'an jigi b'olu de kan olu de ka fini dɔnko ye jamana lakanani ko ye wa an b'u kɔ su ani tile jamana in lakanani kama u ye doni min kɛ o la an b'a la k'a fɔ an ka lakanabaa minnu bɛ yen k'u fo k'u waleɲuman dɔn u ni donsolakaw ka tɛgɛ di ɲɔgɔn kɔnɔna na an b'a la k'a fɔ jamakulu min nana dɔw ko k'a bɛ taa maa 100 ni kɔ la maa min na n'o kɛra an ka lakanabaa ninnu ka wulikajɔw fɛ tasuma dara waladiw kɛbaa ninnu na o tasuma dannaw n'a gɛlɛyar'u bolo dɔw y'a yira k'a fɔ k'u bɛ boli o y'a sɔrɔ u tilannen bɛ ka dugu minɛ bɔda ni bɔda dɔw y'a yira k'a fɔ k'u bɛ boli minnu kɛ ka lakanabaaw fo avion bilala baara la o waati kɔnɔ n'o ye sanakulu ye Sayi ni Kɔngabu ni ɲɔgɔn cɛ an baara la k'a fɔ an ye kunnafoni sɔrɔ ko an ka lakanabaaw tilala avion taara ka dɔ fɔ maa minnu tun b'a fɛ ka taa tasuma da olu la ye a yirala k'a fɔ ko moto yɛrɛ min minɛnen bɛ Ala de b'a dɔn moto ka ca kosɛbɛ an'u ka kɛlɛkɛminɛ camanba aw ɲɛ bɛ ninnu minnu na nin ye maa minnu ye minnu fara a ko senfɛ kunnafoniw na o kɔfɛ min ye ka dɔn k'a fɔ minɛn caman bɛ yen ko tɛgɛ dara olu kan nka a ko senfɛ ko donso maa 2 k'olu jɔngina an ka sɔrɔsilakaw hukumu kɔnɔna na a bɛ komi n'a fɔ kunnafoniw na ko mɔgɔ 1 jɔngina nka ni Ala sɔnna ma wulikajɔw bɛ sen na hali bi an ka lakanabaaw fɛ u b'a la ka baara in ka se k'a sama kungo kɔnɔna ka se k'a lakana ni hali bi ka se ka wulikajɔ kɛ maa minnu bɛ yen ni olu ye danga ka se k'olu nɔbɔ a yirala k'a fɔ ko nin kɔni n tɛ taa ka n ka su to kuma dɔw la k'o ye a dɔgɔ o ye a ko nɔgɔya ko ɲuman de ye nin waati kɔnɔna na bi su minnu aw ɲɛ bɛ nin video minnu na nin y'u camanba de ye kunnafoniw na minnu tun nana ka na baara in kɛ wa hali sisan kunnafoniw na baaraw bɛ sen na n'a tɔ kun kɛra fɛn o fɛn na an b'a kunnafoni da aw ma ka foli di an ka armée malienne ma k'a f'u ye k'an b'u kɔ su ni tile u bɛ nin hakilila minnu kɛ jamana kɔnɔ ninnu de ka d'an ye kosɛbɛ ni ninnu sabatira an ka jamana kɔnɔna basigibaliya min bɛ yen n'an kun b'a kan u bɛ an ka jamana kɔnɔna k'u fo minnu baara ni don yarabi Ala k'olu kɛnɛya minnu bɛ yen n'olu ni tora la anw ka bolo kan yarabi Ala an bɛ dugawu kɛ o mana kɛ mɔgɔ mɔgɔ yarabi Ala Mali kun kan yarabi Ala ka hinɛ o tigi la jamana in kɔnɔna Ala k'a basigi k'u fo k'u waleɲuman dɔn ko Ala ka kɛlɛ jaw la ni ɲɔgɔnna caman yarabi Ala k'o nɔgɔya n'o kɛra basigi ye a bɛ sabati an ka jamana kɔnɔ a balimakɛ n'aw denkɛ Abulayi Kulubali k'aw fo k'aw waleɲuman dɔn. Abulayi Kulubali an yɛrɛ b'i fo k'i waleɲuman dɔn laseli ale kɛcogo ɲuman na ani kibaruya sanuma o dili la dugudenw bɛ se cogo min na ka faamuyali kɛ Falaye ka kɛ ni o waleya ye baro kɛlɛtigi n'a ka maaw u ye kibaruya di k'u ye bamanciwale n'u ka walekɛbaaw sayikaw fɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye san masuruna la sa nɛgɛ kanɲɛ 5 tɛmɛnen ni miniti 40 ye ko bamanciwale n'u ka walekɛbaa dɔw kɔni olu kun taara sa k'u bɛ taa u yɛrɛ daga Sayi ale kɔnɔna na wolomasiri tabaw ko nɔgɔnin fɛ olu ye min ye o ye k'a yira k'a fɔ ko bamanciwale kɛbaa kelen o de tora la o kun ye bilan provisoire ye Falaye maa 3 sɔrɔdasiw fanfɛ olu jogina min ye dugudenw fanfɛ maa 2 jogina bamanciwale kɛbaaw kɔni taara ka su min to o ye su 21 u taara k'o de to maramafɛnw
dugu jukɔrɔfɛnw u bɛ baaraw kɛ ni minɛn minnu ye sa nin bɛɛ lajɛlen armée ale y'i tɛgɛ da nin bɛɛ lajɛlen ka fala yi kɛnɛ kan yen Olomasiri Tabaw ka ɲɛmaa n'o ye Baro kɛlɛtigi ye a ko k'an ka kɛlɛkɛcɛ kelen ko o binna la 2 ko olu joginnen don k'a bɛ dugawu kɛ sa fure in ye min ye maa min bɛ n'o joginna maa minnu n'olu joginna sa a bɛ dugawu kɛ sa ko Ala ka nɔgɔya kɛ olu ye armée k'a b'a fo a ka wulikajɔ n'a ka cɛsiri la sabula fala yi duguden ninnu ka kibaruyaw la ale ni Olomasiri Tabaw ka kibaruya la a bɛ yira k'a fɔ de ko maa ninnu tun ye yɔrɔ in yɛrɛ de minɛ koyi k'a kɛ komi sisan n'u ye dugu kɛ u ta ye u hakilila tigɛlen f'u ye checkpointiw kɛ ka sigi yɔrɔw la waati min na olu b'a la k'a fɔ k'u b'o k'o kɛ tuma min armée ka avion o de wulilen filɛ nin fala ye ka na ko bɛɛ lajɛlen ɲaamin u bolo su 21 u taara k'o de to an ka sɔrɔdasi kelen nin tora la 2 joginna dugudenw fan fɛ maa 2 fana o fana joginna armée ale ka communiqué ye min fɔ nin kɛra bi sɔgɔmada in na 5h du matin 5h40 waati armée an b'a fo k'a waleɲumandɔn fala ye o hukumu kelen fana kɔnɔna na hali bi Olomasiri Tabaw ka ɲɛmaa a ko min ye Tumutu mara ye dugu min bɛ échelle ale ni Ɲafunge ko wulikajɔ Olomasiri Tabaw y'o kɛ ye Bamanciwale kɛba maa 3 bɛ u y'olu bɔnɛ u ni na kelen bɛ u y'o minɛ k'o kɛ kasoladen ye moto caman ale ni maramafɛnw min ye budɔnw falen taji la u y'o fana minɛ ani furakisɛw ka taa fara moto pièces détachées kan sa ale yɛrɛ ni moto fɛn dɔw k'u y'olu bɛɛ lajɛlen kɔni jeni o nɔgɔnin fɛ ye Olomasiri Tabaw k'u ka wulikajɔ fana senfɛ nin kalo in tile 24 min ye wulikajɔ min n'o kɛra Tina Hama mɛna ka masuruna na o y'a to sa siganama kelen u y'o kɔni minɛ ka taa n'o ye moto 2 u sera ka u bolo da o kan halisa Olomasiri Tabaw ka wulikajɔ hukumu kɔnɔna na nin kalo in tile 25 u ka wulikajɔ dɔ senfɛ sa wa ale ni Samani n'o olu bɛɛ lajɛlen kɔni ye an ka jamana ale san ni Segu yan fanfɛla la fala ye Olomasiri Tabaw taara bɔ Bamanciwale ni Ɲugawale kɛbaw ka minɛn dɔw kan miyaninkaw olu fɛ yen minɛn ninnu u b'a fɔ masa ko RPG n'o ye marifa ye roquette 5 ka taa se 7-16 ma ale ni 12-7 olu n'u chargeur 17 ani moto kelen ni pistolet min n'o dilannen no farafin dilanni na k'u ye nin bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ye nin kalo in tile 25 o tile 25 kelen armée ka wulikajɔ dɔ fana kɛra Lerekaw fɛ yen fala ye Bamanciwale ni Ɲugawale kɛba maa 7 u y'olu fana bɔnɛ u ni na minɛn minnu tun bɛ olu bolo o ye PM kelen min ye jɔlɔkɔjan ye marifakisɛ jɔlɔkɔjan ye u y'o fana minɛ grenade min bɛ fili bolo la o 2 arajo min bɛ n'o ye TYT o fana sɔrɔla u bolo Toyota n'o ye double cabine ye moto 2 ninnu bɛɛ lajɛlen u y'olu bɛɛ lajɛlen halaki o ko in kɛnɛ kan ye Baro kɛlɛtigi ko sa k'a b'a fɔ Olomasiri Tabaw ye u ka dɔ fara cɛsiri ni timinandiya kan maaw n'u bolominɛnw lakanani u k'u taalan ye fala ye halisa chef d'état-major a ka bataki wɛrɛ filɛ nin ye tuguni ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo ka sa min ye Katiba de Serma ye Musa Hima Jalo ko olu kɔni ye o bɔ baara la pewu Olomasiri Tabaw ka bolodiɲɔgɔnma min bɛ ni AES maaw ni ɲɔgɔn cɛ Serma kɔnɔna na sa kibaruyaw bɛɛ lajɛlen sɔrɔlen kɔfɛ tuma min Baro kɛlɛtigi ka bataki kɔnɔna na sa ko min ye pankuru ye ale wulila ka taa maa kofɔlen ka mɔbili jɔlen sɔrɔ ye mɔbili in kɔra cogo min na a b'o cogoya la maa kofɔlen yɛrɛ kun natɔ don ka na bɔ a muso de ye waati min na sɔrɔdasiw ɲɛda mɔbili ka wafala ye u ye mugu kɛ k'a fa bɛɛ lajɛlen ka ɲintin ye ka sɔrɔ ka taa dugudenw kulu la ka na Baro kɛlɛtigi ka bataki la ko tiɲɛ don min ye mugujugu ye a mankan cayara kosɛbɛ nka degun foyi o ma se dugudenw ma ko maa bɛ se k'o faamuya cogo min na mɔbili u ye o de tiɲɛ maa kofɔlen n'o ye Musa Hima Jalo ye k'ale kɔni tora o ko de senfɛ fala ye nin waati in na armée 3 Mali Burkina Niger u bɛ wulikajɔ belebeleba de la u bɛ k'a fɔ ma ko jɛka baara in bɛ kɛ cogo di bɛɛ lajɛlen kɛlen don ka na fan bɛɛ lajɛlen kɛ minɛyɔrɔw ye wulikajɔ minnu bɛ u bolo ka se ka olu sabati armée kelen a bɛ wulikajɔ fana na Kangaba mara la nin waati in na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kure Male ale ni Bamako ni ɲɔgɔn cɛ sabula a yira k'a fɔ ko o sira in bi na maa caman kɔni kun sirannen don sira in kan kosɛbɛ fala ye o hukumu kelen fana kɔnɔna na an ka cɛkɔrɔba n'o ye an ka kalifu général ba in ye n'o ye Tijaniya ɲɛmɔgɔba in ye Ɲɔrɔnkaw fɛ yen ni o tɔgɔ yɛrɛ ye Cɔrɔnɔ Amadi Adi Tal ale minɛna alamisa tɛmɛnen an balimakɛ a n'an baarakɛɲɔgɔn n'o o ye Ibrahim Jawara ye ale ye min sɔrɔ Tal ka minɛli kan an ka jɛ ka o lamɛn
an balima asilamɛw bi kunnafoli tɛ kunnafoli dumanba ye dɛ. Cerno Amadou Hadi Tall ɲ'o di Sahel a k'a dɔn k'a fɔ bi alamusaduyaba in na le 26 décembre 2024 a tun tan bɛ taama la ɲ'o di Sahel kɛrɛfɛ dugu dɔ bɛ yen nɔ Jabijala ani ɲ'o di Sahel cɛ kilo 90 ani kilo 3 a kun tan bɛ ziyara la sɔgɔmada in na. An balima silamɛw bi selifana selilen kɔfɛ a k'a dɔn k'a fɔ ziyara baara bannen kɔfɛ Cerno Amadou Hadi Tall a n'a ka délégation y'a labɛn k'a fɔ k'u bɛ segin ka na ɲɔgɔn dugu kɔnɔ ka da k'ale yɛrɛ bɛ yen nɔ. U bɔlen kɔfɛ Jabijala kilo 10 hakɛ a k'a dɔn k'a fɔ maa dɔw nana ni ka na délégation najɔ ka Cerno Hadi Amadou Tall a n'a ka jama ka taa n'u ye. An balimaw nin kunnafoni le sera an ma. Allahu Akbar. An b'a ɲini a fɔ a ka dugawudon kɛ Cerno Hadi Amadou Tall a ɲuman ka segin ka na a ka denbaya la. Nin kɛra bi alamusaduyaba in na le 26 décembre 2024. Nka bɛ bɔ kunnafoni di silamɛw ma a ka dugawudon k'a ye a ka segin ka na so. A tun bɛ ɲɔgɔn dugu de kɔnɔ ka da ka ye o y'ale yɛrɛ sigiyɔrɔ ye. Cerno Amadou Hadi Tall Bamakɔ yan nɔ Tomukɔrɔbugu zawiya bɛ yen nɔ ale de ye nin zawiyaba in jɔ. Zawiya in tun ye bɔdenni de u tun b'a wele ko Ogon. A ye bɔdenni san k'a yɛlɛma ka kɛ zawiyaba ye a dɔnnen don kosɛbɛ. O tuma bi sɔgɔmada in na a bɔra alamisa sɔgɔmada in na ka taa Jabijala o dugu ni ɲɔgɔn dugu cɛ o ye kilo 93 ka taa ziyara la i n'a fɔ o y'a ka baara ye cogoya min na diinɛ kɔnɔ. O tuma ziyara baara kuncɛlen bi wula in na a wulila 15h30 waati k'a bɛ segin ka na ɲɔgɔn di Sahel. A bɔlen kɔfɛ dugu kɔnɔ sa Jabijala ni kilo 10 hakɛ ye banbagaciw dɔw y'a minɛ ka taa n'a ye. A ma segin ka taa ɲɔgɔn tuguni. O tuma an b'a ɲini silamɛ bɛɛ fɛ Sheku Mukadamu an ka maabaw bɛɛ ka dugawudon kɛ Cerno Amadou Hadi Tall a ɲuman ka segin ka taa ka denbaya la. Nin kunnafoni le tun bɛ yen ka d'aw ma. Kunnafoni dugu ye min o ye dugawu de bɛɛ ka dugawu kɛ. Maa bɛ se ka bɛɛ ka dugawu kɛ cogoya min na a ɲuman ka segin ka n'a ka denbaya la. An b'aw fo ni ka waliman dɔn. Wasalamu alaikum. Falai an yɛrɛ bɛ an ta fara nin kan an bɛ dugawudon kɛ min ye Tall ye. An kɔni b'a fɔ sa n ko an bɛ dugawudon k'a ye ka kɛ ni a ka nin minɛli in ye. An b'a fɔ sa n ko an bɛ dugawudon k'a ye hali bi silamɛ diinɛ mɔgɔw ye dugawu k'a ye. Cerno Elhaj Amadou Hadi Tall diinɛ kuntigiba de don. Ɲɔrɔ kɔnɔna na Tijaniya o bolofara min bɛ ɲɔnɔ olu ka kalifa de don a minɛna. An bɛ dugawu kɛ ka fara silamɛ diinɛ mɔgɔ bɛɛ lajɛlen ka dugawu kan. An miirina b'a a la a bɛ yɔrɔ yɔrɔ nin waati in na an bɛ dugawu kɛ a ka se k'a yɛrɛ sɔrɔ. Min ye Cerno Amadou Hadi Tall ye maa minnu ni a bɛ u bolo an b'a yir'u la k'a fɔ silamɛ don laadiri don baarakɛla don faso kanuna don. Miiriya ɲuman ka bɔ Mali silamɛ bɛɛ lajɛlen yɔrɔ ka ɲɛsin a ma yaasa a ka bilali bɛ se ka nɔgɔya cogo min na a ka segin ka na a ka denbaya kɔnɔna na ka na an bɛɛ lajɛlen sɔrɔ o ye an ka laɲini ye. An bɛ dugawu kɛ ka fara silamɛ diinɛ bolofara bɛɛ lajɛlen ka dugawu ka fala ye. Bɛɛ bɛ seli la bɛɛ bɛ bato la zawiyaw kɔnɔna na misiriw kɔnɔna na tarikatigiw bɛɛ lajɛlen wulilen don k'u jɔ bi an b'an ta fara u ta kan min ye an ka nin cɛkɔrɔba ɲuman in ye. Min y'an ka nin kalifaba in ye min y'an ka nin mukadamuba in ye a ɲuman bɛ se ka segin an ma cogo min na an b'o dugawu kɛ ka fara silamɛ ɲuman bɛɛ lajɛlen ka dugawu kan Ala k'an tulo don kibaru ɲuman na. Fala n'an bɔra yen an bɛ taa premier ministre ale ka baarakɛyɔrɔ la ko salon ko sunkalo kɔnɔna na fɛɛrɛ min sigira sen kan n'a fɔra o ma ko sunkalo solidarité ko jamanakuntigi ko ka kurakuraya ɲinan tuguni. O hukumu kɔnɔna na sa ministre minnu bɛ yen n'olu ye baara kɛ sunkalo solidarité na salon olu welela ka taa premier ministre ale ka baarakɛyɔrɔ la kunun ko nin kalo in tile 27 lajɛ kun fɔlɔ de kun don. Fɛɛrɛ ni dabali minnu tigɛra ni salon ta sera ka kɛ ka ɲɛ ko ka o sigi sen kan. Ministre ɲɛmaa yɛrɛ y'a yir'ula sa u k'a lajɛ fɛɛrɛ bɛ se ka sigi cogo min na Bamakɔ kɔnɔna na yan ani Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen na donbolo minnu bɛna na kɛ suntigɛ minnu bɛna na sigi sen kan a baara min n'o sera ka kɛ ka ɲɛ salon o ɲɔgɔnna fana ka se ka sigi sen kan ɲinan fana bɛɛ lajɛlen ka i jɔniyɔrɔ fin lakanako ta sira fɛ kɛnɛyako ta sira fɛ dɛmɛko ta sira fɛ fo ka taa se batoko ma
k'u k'a bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'a bɛɛ lajɛlen bɛndɛgɛ mɔ joona yaasa kɔmasegi bɛ se ka kɛ jamanakuntigi ye yanni dɔgɔkun nata in cɛ fɛɛrɛ ni dabali min bɛ sigi sen kan min ye sunkalo solidarité ko in ye fala ye a ka fisa dɛ i t'a dɔn fo ni suntigɛ y'i sɔrɔ dugu kɔnɔ don min a ka fisa an bɛ dugawu kɛ halisa u ka belebele fara a kan min na bɛɛ lajɛlen bɛ se ka bɔ a nu ma cogo min sabula a kɛkun ye bɛɛ de ko ye premier ministre kɔni ye ballon bila a ka ministre ka kan kɔnɔ sisan sa u ka taa fɛɛrɛw ni dabeliw tigɛ yaasa u bɛ se ka kɛ sɛbɛn cogo min na ka di jamanakuntigi ma an ka tilegan in na saraba fɔlɔ o ye conseil des ministres ye fala ye laadala a bɛ kɛ araba o araba de araba o bɛnna kerecɛnw ka seli ma n'o ye noël ye baara ma kɛ mali fan si donc u y'a yamaruya k'a bila jumadon na palais de kuluba kɔnɔna na jumadon nin kalo in tile 27 premier ministre ni ministre bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan ka taa se jamanakuntigi ma sa ko ɲɛmaya tun bɛ ale bolo conseil des ministres a ye sariya dɔw ta maa dɔw u ye jɔyɔrɔ d'olu ma ministre kan ka baara minnu kɛ ani baara min bolodalen don ministre bolo fala ye u ye nin bɛɛ lajɛlen fana danganamaya kɛnɛ kan ye yaasa ka se ka ɲɛfɔli kɛ o ye conseil des ministres sɛbɛn fɔlɔ min tara ka di a ma o bɔra maa min yɔrɔ o ye premier ministre ale ka nagakɔrɔ baarakɛla ni o ye ministre de la réforme ye ale min sigilen don jamana yɛrɛ yɛlɛmalibaw kalama sa ale kɔni ye sariyakisɛ dɔ ta sariyakisɛ min n'u b'a fɔ ma ko par ordonnance o kɔrɔ ko wasabulon ale tɛ yen n'i y'a mɛn par ordonnance dɔrɔn fala ye o kɔrɔ ko assemblée tɛ yen gouvernement bɛna na o ta ka se ka baara kɛ yanni assemblée ka na k'a ta k'a kɛ sariyakisɛ ye o de hukumu kɔnɔna na sa kalata sariya k'u y'o o projet ta par ordonnance yanni wasadenw ka na ka n'u hakilina fɔ a la a yera sa k'a fɔ ko sariyata kala m'an ka jamana kɔnɔ kalata sariya m'an ka jamana kɔnɔ ko majɛ dɔw yera a la ka kɛ ni maaw bɛ t'u tɔgɔ sɛbɛnni min kɛ kalata sɛbɛn yɛrɛ papier kan n'o bɛ daminɛ octobre kalo tile fɔlɔ san o san ka taa kun fori décembre kalo tile 31 ko o hukumu kɔnɔna na sa ko fasoden caman bɛ yen araveki sɛbɛn kan ka k'u bolo minnu si bɛ san 15 la olu fana tɔgɔ n'u bugunatigɛw bɛɛ lajɛlen kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ base de données kɔnɔ o base de données o kan ka kɛ EJ maaw olu ka baarakɛla ye dɔrɔn yaasa kalata la maa minnu bɛ yen n'olu tɔgɔ bɛ don fichier électoral la fala ye olu tɔgɔ ka se ka don o la projet min talen filɛ nin n'o ye ordonnance in ye ale takun ye mun ye yɛlɛma min bɛ se ka don o ko kɔnɔna na ka kɛɲɛ kalata sariya sigininden 52 ma 57 ani 70 ma n'o ye kalata sɛbɛn sariya ye ko yɛlɛmali bɛna na ni mun ye o b'a to sa maa minnu bɛ yen ni olu yɛrɛ furancɛla fanga yɛrɛ tun ye laɲini minnu kɛ ka di premier ministre ma a kan ka baara min kɛ n'o y'a ka lettre de cadrage ye o laɲini lawaleyali hukumu kɔnɔna na sa kalata sanuma kalata min bɛ kɛ basigi kɔnɔna na ko o taabolo dɔ lawaleyali de ye nin ye ordonnance bɛna n'a to min ye maaw tɔgɔ sɛbɛnni kalata sɛbɛn kan n'an b'a fɔ ma révision annuelle i b'a dɔn nin kalo in tile 30 a kun kan ka ban ko dɔ bɛna na fara a kan ka taa bila février kalo kɔnɔna na fo ka don sariya sɛbɛn kɔnɔ k'o kɛ sariya ye o fana mana tɛmɛ ka bɔ yen maaw tɔgɔ sɛbɛnni kalata sɛbɛnw na o fana bɛ na ni laɲini dɔ ye laɲini minnu b'a to bugunatigɛw kan ka di n'i nana n'i ka bugunatigɛ ye i bɛ se k'o di min ye i ka wolosɛbɛn ye i bɛ se k'o di walima i delila ka araveki kɛ ni papier min ye n'o b'i bolo i bɛ se ka na n'o fana ye yaasa i tɔgɔ ka don kalata sɛbɛn na min ye EJ ye o de bɛɛ bɛna na kɛ sa ka da ale ma ale bɛ sɔrɔ ka fichier électoral bɔ maa minnu kan ka taa kala ta ka olu sigi sen kan fala ye ko nin tɛ sariya sɛbɛnkura in kɔnɔ kɔrɔlen kɔnɔ o de la ko majɛ yɛlɛma bɛna na don a la ministre mairie fondation kunna ale ye sariya wɛrɛ fana ta tuguni ka ɲɛsin a yɛrɛ ka nagakɔrɔ musaka ko ma i b'a dɔn k'a fɔ ministre so kura don nka min ye DFM ye n'o o tun t'ale fɛ yen DFM n'o ye directeur financier ye ka taa se matériel ma ministre de la refondation de l'État ale kan ka o sigi sariya min yɛrɛ bɛ bi na n'o bɛ DFM ka sariya fɔ an ka jamana kɔnɔ fala ye o sigira sen kan san min na u y'o hakililajigi kɛ yɛlɛma min donn'o la marisi kalo tile 4 san 2019 san
yaasa ka se ka musakaw mun bɛ di minisiriso kɔnɔna na olu baara bɛ se ka kɛ cogo min na o bɛ na lasigi sen kan cogo min na u y'o fɔ o hukumu de kɔnɔna na sa min ye ministre de la réforme de l'État ye ale fana kan ka DFM min sɔrɔ o DFM kan ka baara kɛ o ko hukumu kɔnɔna fana na fɛɛrɛ ni dabali tigɛra sa yaasa o kana sigi ale nagakɔrɔ yaasa kalata ko nataw ale ni baaraba minnu kan ka kɛ jamana kɔnɔna na a ka musaka ko a kana taa balanbala ministre min bɛ yen n'o bɛ dugukolo ko kunna an ka jamana kɔnɔ sojɔ ko ani ni yɔrɔw ladilanni ka taa se dugudenw ka ko bɛɛ lajɛlen ma fala ye ale ye sariyakisɛ dɔ di sariyakisɛ in sa o bɛ tali kɛ minnu na fɔlɔ o fana ye ordonnance ye o kɔrɔ ko yɛlɛma bɛna don mun na k'o ye office malien de l'habitat maa minnu bɛ yen n'olu bɛ logement sociaux di mɔgɔ ma a tɛ bugu dibaw ko olu ka baara ko a bɛna yɛlɛma sɛbɛnkura min filɛ nin ye sa o b'a jira k'a fɔ ko min ye office malien de l'habitat ye juin kalo tile 19 san 1996 san o de ye ale sigili ye sen kan an ka jamana kɔnɔ nka a nana ye k'a fɔ a sigi waati fɛn minnu tun ma kalifa la olu nana kalifa office la zen i n'a fɔ a ka baarakɛ cogo ka se ka o yɛlɛma k'a yɛlɛma sa k'a ye musaka ɲini o bɛ don a la cogo min na o sariya faranga sariya k'o fana sigira sen kan nka bi min ye office malien de l'habitat ye fala ye ale ka baara yɛrɛ kɛkun ye mun ye maaw bɛ se ka so sɔrɔ o tɔgɔ la cogo di maaw faralen ɲɔgɔn kan bɛ se ka so sɔrɔ o tɔgɔ la cogo di musaka ko a bɛ se ka olu fana kɛ ka musakaw fara ɲɔgɔn kan yaasa ka se ka sojɔ ko k'olu sigi sen kan an ka jamana kɔnɔ ko wa ko n'i y'o ta k'o lajɛ min ye ATT buguw ye o fana nana ta ka di u ma koyi nka sariya min b'u bolo kɔrɔlen o tɛ o yamaruya o hukumu kɔnɔna na sa sariya falen o nana kɛ yaasa nin waati in na u bɛ se cogo min na k'u sen don o la min ye baaraba minnu ye so dili so minɛli so bɛɛ baara bɛɛ lajɛlen kɛla a n'a musaka sarali n'o ye ATT bugu ye ko o fana gafe minnu farangaw fana kɛra majɛ minnu b'o la sa ko ka olu latilen yaasa ka sariya kura sigi min ye office malien de l'habitat ye a bɛ se k'a ka baaraw kɛ lafiya o kɔnɔna na cogo min na min ye jamanakuntigi ka baarakɛyɔrɔ ye n'o ye présidence ye fala ye dugukolo dɔ ko hectare 20 o kɔni taara ka di olu ma Kayi mara la dugu min bɛ sa n'o o ye Jakaleli ye Jakaleli n'ale bɛ Bagasi commune rurale kɔnɔna na ko min ye hectare 22 in taara ka di présidence mɔgɔw ma k'olu kan ka baara dɔ kɛ o yɔrɔ la ye ka so dɔw jɔ u ka bolofara dɔ an taara u ka baarakɛyɔrɔ dɔ a kɔni dugukolo a dira présidence mɔgɔw ma ministre ale y'o fɔ jɔyɔrɔ ko ta nasira fɛ ministre so min bɛ maliyɛnw minnu bɛ ministre so min bɛ mara kama bɔli kunna ale ko sa conseil de ministre maaw ye ko joyilakaw fɛ yen joyila gouverneur k'o kɛra Mariam Kulubali ye Mariam Kulubali ale ye préfet ka maa ye ale sugandira ka taa bila Fasco ye ale nɔ na min ye gouverneur min bɛ kan ka taa Menakakaw fɛ yen o ye colonel major Lanseni Konate ye ale fana bɛ taa bila colonel wɛrɛ nɔ na min ye Menakakaw fɛ yen ye fala ye ministre so min bɛ an ka jamana ani jamana wɛrɛ cɛ sira ɲɛnabɔ ko kunna ale ye jɔyɔrɔ di conseil technique dɔw ma Bala Bagayogo bɛ o la ale yɛrɛ ye ministre so in baarakɛla ye Al-Mustafa Elaji Diko ale fana ye ministre so in baarakɛla ye ministre so min bɛ bagan mara ani jɛgɛmɔ kunna an ka jamana kɔnɔ ale ye chef de cabinet kura ta Abu Jara o ye école karamɔgɔ ye chargé de mission Seydou Cissé o fana ye école karamɔgɔ ye Dado Nomoko Malado Dado Nomoko o ye journaliste ye min ye Adi Ɲani Traoré o ye criminologue ye ale bɛ sɛgɛsɛgɛliw kɛ ka taa se madame Nango a fɔ Umu Nango n'ale bɛ Traorélakaw ka sigi la ale ye inspecteur de financier Bintu Yusuf Kebe ale fana taara ka kɛ chargé de mission ye o ministre so in kɔnɔna na ministre ka baara bolodalenw anu kan ka baara minnu kɛ don nataw kɔnɔna na ministre so min bɛ yen n'o bɛ sɔrɔ ko kunna an ka jamana kɔnɔ ale ye conseil de ministre ladɔnniya sa k'a fɔ k'u ye fɛɛrɛ belebele sigi sen kan fɛɛrɛ min b'a to jamana yɛrɛ bɛ se cogo min na ka yiriwali baaraw kɛ min ye bataki min ni ale y'o dilan fala ye k'o tɔgɔ ye malikura ɲɛtaa sira ka bɛn san 2063 ma fɛɛrɛ min don sa fɛɛrɛ belebele don min bɛna na ni yiriwali ye Mali jamana fantan 4 bɛɛ lajɛlen na min ye san 2024 ka taa se san 2033 ma a tako fɔlɔ bɛna na baara kɛ o la
waliya in kɛ kun ye min ye an ka kɔnɔna sɔrɔw kɛmɛ sarada la ale ka se ka tan sɔrɔ ka fara an ka musakaw kan san 30 nataw la sa yɛlɛmaba minnu kan ka don an ka jamana kɔnɔ i n'a fɔ asisi y'a laɲini cogo min k'a kɛ kun ye o bɛ se ka sɔrɔ cogo min na k'a nana ye k'a fɔ nin waati laban ninnu na yiriwali minnu baara mun bɛ boloda anw fɛ yen i bɛ taa ye k'a fɔ sɛbɛn tɛ u la k'a fɔ k'an ye nin jateminɛ ka nin bila nin san nata in na k'an b'o kɛ Mali san 2025 ko o fɛɛrɛ mun sigira sen kan o ko fana banna fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen fana tun bɛ yen n'o kun sigilen no sen kan k'a fɔ sa ko Mali yɛrɛ bɛ se ka yiriwali kɛ cogo min na fala ye o kun daminɛna san 2019 ka taa se san 2023 ma k'o fana banna décembre kalo san 2023 bi fo fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen de kan ka sigi sen kan Mali b'a fɛ k'a ka yiriwaliw kɛ cogo di baara bolo jumɛn dalen don a bolo sɔrɔ bɛ na don cogo di u bɛ bɔ cogo di kuntilennaw ye mun ye ɲɛsin bɛna kɛ mun ma teliya la mun bɛ bila kɔfɛ fɛɛrɛ jumɛn bɛna sigi sen kan sanu ale y'o papier de dilan k'o tɔgɔ da ko Malikura ɲɛtaa sira ka bɛn san 2063 ma baara in kɔnɔna na sa taabolo damadɔ bɛ a la fala ye min ye Malikura ɲɛtaa sira in ye u y'a yira sa k'a fɔ ko a baara la belebeleba fɔlɔ ye min ye n'o o ye a phase fɔlɔ ye u bɛna n'a sigi san 10 o san 10 ka tila ka mɔnɛbɔliw ka a nɔfɛ o de la sa baara in u ko a siɲɛ fɔlɔ la min bɛ daminɛ san 2024 ka taa se san 2033 ma san 10 jate u bɛna na fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenw sigi yɛlɛma bɛ se ka don cogo min na Mali sɔrɔ ko yɛrɛ la ka kɛ ni an yɛrɛ ka bi terrorisme kɛlɛli ye bɛɛ ni kelenya ani yiriwali baaraw jamana fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ ka bolofaraw sigi yɔrɔw la sigidaw bɛɛ lajɛlen na mara kɛcogo ɲuman ka taa fara sow ni baarakɛyɔrɔw olu jɔli kan ko san 10 fɔlɔ bɛ tali kɛ o la sanu ka sɛbɛn kɔnɔna na ni taara conseil des ministres la kunungo ko a tagabolo filanan o bɛ daminɛ san 2034 ka taa kunfori san 2043 ko kɔni bɛna na ɲɛsin fɛn kɛrɛnkɛrɛnnen minnu ma sa o ye an yɛrɛ bɛ fɛn minnu fara an ka sɔrɔw kan baara minnu bɛ kɛ an bolo ka se ka dɔ fara olu kan yiriwali ko ta nasira fɛ sɔrɔ ko ta nasira fɛ fo ka taa se bi fɛn minnu sɔrɔla taabolo fɔlɔ in na ka o sinsin ka tila ka dɔ fara o kan min ye subahana mansinkow ye bi k'olu fana don sen na an ka sɔrɔ ko ta nasira fɛ taabolo sabanan o ye san 2044 ka taa se san 2053 ma ale bɛ tali kɛ yiriwali la ka ɲɛsin adamadenw ma maaninfinw yɛrɛ ka sɔrɔ bɛ se cogo min na ka kɛ adamaden ka kɛn yɛrɛ ye a n'a ka yiriwali sira ka tila ka taa se kojugu minnu bɛ sa n'o bɛ degun bila adamaden ka ɲɛtaa la i n'a fɔ fantanya kɛlɛli ka taa se dunko juguya ni yuruguyurugu ma kalanko ka don ba la kɛnɛyako ka don ba la min ye yiriwali ye togodaw ni bolofaraw bɛɛ lajɛlen na ko k'o sigi sen kan ka fantanya kɛlɛ ko tagabolo sabanan in ale bɛna tali kɛ o la san 2054 fala ye ka taa se san 2063 ma sa ko y'a taabolo 4nan ye taabolo 4nan ye o bɛna kɛ sinsinni hukumu kɔnɔna na fɛɛrɛ minnu sigira sen kan san 3 tɔ ninnu na ka kɛ ni masinbaw ni izinibaw olu dayɛlɛli ye baarakɛyɔrɔ belebelebaw k'olu sigi sen kan jamana kɔnɔ fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ka sigi sa yiriwaliko ta nasira fɛ sɔrɔ bɛ se ka don da fɛ cogo min na min bɛ nafa ɲɛ maaw ye ka tila tuguni ka min ye Malikura ɲɛtaa sira ka bɛn san 2063 in ma ko a bɛna sinsinniba de kɛ fɛɛrɛ minnu bɛ an bolo bi n'an bɛ ka baara kɛ n'olu ye fɛɛrɛ minnu sigilen don sen kan kabini san 2023 ka taa se san 2031 ma a bɛna na dɔ fara olu bɛɛ lajɛlen taw kan yaasa an ka jamana yɛrɛ fana an ka se k'a dɔn ko wa ko n'i ye ko in ta k'a lajɛ ko a taabolo ye belebeleba 5 ye a sigilen don laɲini 13 la min ye laɲini kɛrɛnkɛrɛnnen ye o ye 38 ye olu bɛɛ lajɛlen bɛna bila sen kan sa jamana yɛrɛ ka yɛlɛmali a ka sɔrɔko ta nasira fɛ k'o bɛ sɔrɔ ka sinsin Aluseni Sanu sɔrɔ minisiri fala ye a ye sɛbɛn min yira minisiriw la o ye nin ye minisiri min bɛ décentralisation ko kunna an ka jamana kɔnɔ mara kama bɔli ale ye conseil des ministres ladɔnniya k'a yira k'a fɔ sa ko min ye sigida 6nan mairie commune ɲɛmaaw ye k'olu ka baara banna n'o ye dissolution ye dissolution yi a sɛbɛn tara min na sa a y'a yira sa k'a fɔ ko sɛbɛn min yɛrɛ bɛ yen n'o bɛ mairelakaw sigili ko fɔ an ka jamana kɔnɔ n'o sɛbɛn sigira sen kan san 2023 ni yɛlɛmali nana don o sariya min sigira sen kan san 2004 ni yɛlɛma donn'o la mars kalo tile 13 san 2023 ka kɛ ni marabolo cogoyaw ye ko siginiden 8 na o de b'a fɔ sa ko min ye mairelakaw ye u bɛ se ka dulon u bɛ se ka gɛn ka bɔ yen wa min ye waati bɛɛ lajɛlen na min ye conseil ye n'o ye mairie yɛrɛ baarakɛ boloda ye ko u bɛ ladɔnniya de k'a f'u ɲɛna karisa a ye nin ko in kɛ anw ma foyi faamu a la
a ye sɛbɛnni kɛ k'a di maire ma a kana n'a ye ministre de l'administration territoriale fɛ yen walima a ka taa n'a ye préfet walima sous préfet fɛ yen ko conseil communal min bɛ sigida 6nan na Fala ye conseil de ministre ka kuma don dɛ ko min ye nin waati laban in n'a ye k'u y'a ye k'a fɔ ko majɛ caman bɛ baara la sariya sɔsɔ k'o b'u fɛ yen min ye damatɛmɛw ye k'o yer'u ka baara la ka kɛɲɛ n'o ye sa ko ministre ale kɔni ye bataki ci u ka maire ma k'a k'i ɲɛfɔ ka kɛɲɛ ni sariyaw ye sariya minnu n'an bɔra ka olu dantigɛ sisan ko o kow bɛɛ lajɛlen fɛsɛlen kɔfɛ sa ale kɔni y'a yira sa ko nin conseil in kɔni ko k'a ci ko sabula ko majɛ caman yera u ka baara la ka kɛɲɛ ni sariyakisɛ min sigilen don n'o siginiden tanna n'o sigilen don mara ka mabɔli ale baara kɛcogo kunna an ka jamana kɔnɔ a n'a sɛbɛndenw min ye conseil min cilen filɛ nin ye Fala ye ko a ma ci dɔwɛrɛ la dɛ ko sabula ko min ye laɲini minnu kɛr'u fɛ baara kɛcogo minnu fɔr'u ye ko olu ma taa u sira fɛ wa ministre ale de fana kelen yamaralen don ka conseil ci wa ale ministre kelen Fala ye ale de fana bɛ délégation spéciale sigi commune olu kɔnɔna na nin y'a joli n'a ye commune 2 t'a la délégation spéciale bɛ yen a bɛ commune 4 la 6 sisan donc a tɔ tora 3 ni 2 ni 1 de ye 3 ni 3 o kɛra Claude Umaru Dunbiya ye ale ye 3 ni 3 den de ye Fala ye n'an bɔra yen ministre so min bɛ sariya ko kunna n'o ye an yɛrɛ terikɛ Mahamudu Kasoge ale fana ye conseil de ministre ladɔnniya k'a yirula sa k'a fɔ ko min ye magistrat ka tali ani greffier en chef ka tali o ɲɔgɔnna yɛrɛ Fala ye o bɛ daminɛ bi jamana ɲɛmaaw k'u bɛna na min ye magistrat olu maa 116 ta a concours yɛrɛ bɛ daminɛ bi de greffier en chef maa 120 sɛbɛn min ni Kasoge y'a yira conseil de ministre la ko bi na ko jɔngo ala Fala ye ko ni fɛnko dɛsɛ bɛ yen ko maaninfinko dɛsɛ bɛ Mali kiiritigɛ bon kɔnɔna na kosɛbɛ ko de la sa k'olu ka san musaka kɔnɔna na olu kun y'a labɛn k'a fɔ ko u bɛ nin ɲɔgɔn dan in kɛ ka maa 116 k'o ta justice ale bolo kan n'o ye auditeur de justice ye o la sa maa 96 Fala ye o ye ordre judiciaire ye minnu bɛ taga mara yɛrɛ minnu bɛ taa baarakolo ta sira fɛ sa olu ye maa 20 n'o ye auditeur ordre administratif ye greffier en chef olu ye maa 120 ye ko ɲɔgɔn dan in a bɛ daminɛ bi Mali yɛrɛ kɔnɔna na bi tɛ décembre kalo tile 28 ye wa ko kɛyɔrɔ kelen de bɛ a la Bamakɔ yan ɲɔgɔn dan in k'a bɛ kɛ yɔrɔ kelen pe dɔrɔn de la k'a kɛ kun ye sa mara bɛ se ka sinsin cogo min na kiiri ale bunakun kan ministre min bɛ sɔrɔ ko kunna n'o ye Aluseni Sanu ye ale ye conseil de ministre ladɔnniya sa k'a fɔ ko min ye an fanfɛ bolo jamana damadɔw ye olu faralen don ɲɔgɔn kan sa k'u ka assurance ka ɲɛmaaya dɔ sigi o la min ye assurance interafricaine des marchés ko o ɲɛmaaya Fala ye san wɛrɛ ta k'a bɛna na di Mali ma Mali ale ye tɛgɛ nɔ bila o sɛbɛn na san 2092 san ani jamana 13 wɛrɛ olu farala ɲɔgɔn kan sa ka se ka o sigi assurance tɔgɔla farafinna an fanfɛ bolo fɛ ko min ye sugubulonw la kɔlɔsili ye min ye assurance baaraw ka se ka dɔ fara olu kan yiriwali bɛ se ka kɛ cogo min bolodi ɲɔgɔnma hukumu kɔnɔna na k'o de y'a to sa jɛrɛ in kɔni sigira ka kɛ jɛrɛ ye sa jɛrɛ min bɛ sɔrɔ o la kɔlɔsi min ye fɛn bɛ se ka damakɛɲɛ cogo min na ka kɛ ni assurance baara ye ale fɛɛrɛ ni a kɛcogo bɛɛ lajɛlen ye ko min ye ɲɛmaaya ye san kelen o san kelen de bɛ di jamanaw ma jamana minnu bɛ a kɔnɔna na e mana ta i bɛ san kelen k'a la ko jamana minnu y'a kɛ ka ban Congo bɛ o la n'o ye Congo ye Centrafrique b'a la Sénégal Côte d'Ivoire Mali Niger Gabon Benin Burkina Faso Cameroun Togo Tchad Guinée équatoriale ale ni Guinée Bissau Fala ye ni jamana 14 ko olu de bɛ assurance minnu bɛ an fanfɛ bolo fɛ olu jɛkulu kɔnɔna na k'u ka ɲɔgɔn ye filanan min kɛra nin kalo in tile 17 san 2024 u y'o kɛ bɛɛ lajɛlen b'i ka jamana kɔnɔ u ye ɲɔgɔn lajɛ bɔlɔlɔ sira fɛ a bɛ fɔ o ma ko visio conférence ministres ko olu y'o kɛ o de senfɛ sa u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye Mali ministre min bɛ sɔrɔ ko kunna n'o ye Aluseni Sanu ye ko ɲɛmaaya bɛ da ale ma san 2025 ka kɛ n'u ka sariyaw ye n'u ka sɛbɛnw ye sa o siginiden 10 n'o y'u ka traité ye ministre min bɛ farikolo ɲɛnajɛ kunna a ye conseil de ministre ladɔnniya Fala ye ko min ye CNJ bureau k'a sera ka sigi conseil national de la jeunesse ko a bureau sigira baaraw k'olu kɛra zen ni kalata ye a y'a ɲɛfɔ conseil de ministre mɔgɔw ɲɛna ko min ye ale ka ministre so wɛrɛw ka fara ale kan k'u kɔni ye kalata in kɛ k'a daminɛ dugumana la sa fo ka na sanfɛla la
ko dɔgɔkun tɛmɛnen de sa k'u kɔni sera ka denmisɛnnin minnu bɛ Mali kɔnɔna na k'olu ka ɲɛmaaya so k'o sigi ko sen ta ko baaraw daminɛ kabini juillet kalo waati san 2024 ko min ye commission kura ye u y'o sigi sen kan o commission fana sa u ka baara kɔni kun bɛnnen don sa bolofara ninnu sigili ma fo kana se maliyɛn minnu bɛ kɔ kan olu fana ka bolofaraw sigili ma biroba ko o sigili min kɛlen filɛ nin sa k'o bɛ ko bɛɛ lajɛlen kun cɛ a ko min ye denmisɛnninw ka nin sifin jɛkulu in ye k'a ni minisiriso bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ yaasa fɛɛrɛ ni dabali minnu tigɛlen don minisiriso yɛrɛ bolo u bɛ se ka lawaleya cogo min na sifin kunda décembre kalo tile 21 sibiri tɛmɛnen k'o kɛra a lajɛ ye lajɛ in k'a kɛra basigi ni lafiya kɔnɔna fala ye nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye sifinnakaw u ka taa kala ta koyi k'u ka ɲɛmaa sigi ko biro in kɔnɔna na maa 4 bɛ olu ye maliyɛn minnu bɛ kɔ kan olu b'olu jɔyɔrɔ fa a kɔnɔna na maa 9 o y'an ka marabolow ye maa 18 fédération ba minnu bɛ yan n'o bɛ denmisɛnninw tɔgɔ la olu bɛ ka maa y'o ye maa 1 o talen don ka bɔ Bamakɔ district kɔnɔna na o bɛ a la ko k'a yira sa k'a fɔ ko ninnu de bɛna denmisɛnninw n'u ka baara kɛ min ye san 3 kɔnɔna na CNJ ale tɔgɔ la ko wa fana ko sen ta mankan ma bɔ a la wɔyɔma y'a la a lakana kɛra ka ɲɛ kalata min bacira o yɛrɛ sɔnna a ka jaabi ma ministre bɛ maliyɛnw kunna minnu sigilen don kɔ kan ale ye conseil de ministre ladɔnniya k'a yira sa k'a fɔ k'u taara baaraba min na segukaw fɛ yen n'o ye diɲɛsirigina ni tunkarankew ka tɔn don kɛrɛnkɛrɛnnen ye ko a barosigiw kɛra ye tali kɛ min na waati yɛlɛma kɔlɔlɔ ani maaw bɛ se cogo min na ka dansigi kɛ u ka taa ni ka segiw k'o hukumu kɔnɔna na ko ɲɛmaaya tun bɛ maa min bolo segukaw fɛ yen sa o ye fanga ɲɛmaa yɛrɛ ye nin kalo in tile 19 segu ɲɛmaaw fana tun bɛ a kɛnɛ kan ani maa ma falenw ko don kelen kɔni sigira sen kan sa marabolo kɔnɔmaw ɲɛfɔli bɛ se ka kɛ olu ɲɛna cogo min na tunkara ta ale kɔlɔlɔw la ko y'a to ko min ye marabolotigiw ye olu fana ye tunkara ta a kɔlɔlɔ a n'a ko bɛɛ lajɛlen ɲɛdɔn minisiri min bɛ sɛnɛko kunna ale ye conseil de ministre ladɔnniya k'a fɔ sa ko fɛɛrɛ kɛnɛ kun sigilen don segukaw fɛ yen ale ni sikasokaw fɛ yen sikasokaw olu ka foire o tako 6nan tun ye nin ye min bɛ sɛnɛko ta nasira fɛ bɛnɛnfeerelaw olu fana ka don 2nan o fana kun sigira segukaw fɛ yen min ye foire in ye sa ale kɛra kalo in tile 13 ka taa kunfore a tile 14 ale ye tali kɛ min na sa yiriwali kuntalajan o bɛ se ka kɛ cogo di sɔrɔko ta nasira fɛ ka se ka baara di denmisɛnninw ma siniɲɛsigi o lako ɲuman na bɛnɛnfeerelaw olu ta o kun ye tako 2nan ye o kɛra kalo in tile 15 ka taa kunfore a tile 16 o kun kɛ kun ye sa bɛnɛ yɛrɛ bɛ se ka don ba la cogo min ye bɛnɛnko ye a bɛ se ka sigi sen kan cogo min fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ a la cogo min na maa minnu b'a baara kɛ olu fana ka tɔnɔbɔ ko yaasa k'a daminɛ duguma sa fo ka taa se usine tigiw ma u bɛ se ka dɔ sɔrɔ cogo min ko nin fɛn fila faralen ɲɔgɔn kan sa ko laɲini minnu kɛra a la k'a fɔra k'an ka sinsin olu kan yaasa yiriwali bɛ se ka kɛ cogo min na nagakɔrɔ baarakɛlaw minnu bɛ bɛnɛ kɛ ale ni sugutigiw olu fana bɛ se ka nafa sɔrɔ cogo min minisiri min bɛ sigida saniyaliko kunna ani yiriwali kuntalajan ale ye conseil de ministre ladɔnniya fala ye ko jɛrɛ 16nan dɔ n'o bɛ tali kɛ waati yɛlɛma kɔlɔlɔw la ale ni jakɔngɔ kunbɛli k'o baaraw kɛra iriyadikaw fɛ Arabi Saoudite tako 16nan in sa ko Mali yɛrɛ tun b'a kɛnɛ kan minisiri ko sa ko Mali ye fɛɛrɛw sigi sen kan ka taa n'a ka hakilinaw ye iriyadikaw fɛ yen fana nin kalo in tubabu kalo in ale tile 2 n'a tile ka taa bila tile 13 la ko baaraw ye tali kɛ o la an ka dugukolo an ka siniɲɛsigi ko kumaw ye tali kɛ o de la kosɛbɛ Mali ale yera kɛnɛ kan cogo min a y'i jeniyɔrɔ fi fana baaraw sen kɔnɔna na minisiriw fana ye ɲɔgɔn ye ka fɛɛrɛw sigi sen kan hakilinaba minnu bɛ yen dugukolo bɛ se ka kɛ an ka siniɲɛsigi ye cogo min na k'o kumaw fɔ Mali délégation k'ale sen yera jɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenw bɛɛ lajɛlen na fɛn fɛn kɛra a dogodogonin sɔrɔ sa Mali i sen don bɛɛ la fɛɛrɛ min bɛ se ka min ye dugukolo yɛlɛma yɛrɛ kunbɛn ale ni waati yɛlɛma kɔlɔlɔ ka taa se dugukolo tiɲɛni ma k'olu baaraw bɛɛ lajɛlen kɛra iriyadikaw fɛ yen minisiri min bɛ bato ni diinɛ ko kunna an ka jamana kɔnɔ ale ye conseil de ministre ladɔnniya fala ye ko min ye an ka imamu minnu kun taara kalan na Marokokaw fɛ yen araba ko olu kɔni segira ka na u ka diplôme n'u ye kalan kɛ ka ban diplôme kan ka d'u ma k'o diplôme dili baara k'o kan ka kɛ Bamakɔ kɔnɔna na yan janvier kalo tile 4 a ko a bɛna kɛ CICB la ko a kɛnɛ ka sa u kɔni bɛna foli ta ka ɲɛsin général d'armée Asimi Goïta ma sabula ale de y'a to ni Mali n'an sera ka bourse 300 sɔrɔ ka taa nin ko in na sabula Maroc yɛrɛ kun ye kalan in jɔ pewu nin kun y'a san 3 ye ko jamanakuntigi ye wuli ka jɔ kɛ yaasa Mali ka se ka taa wa min ye bourse 300 ye Marocaw y'o di alimami minnu taara nin kɛnɛ ka sa ka taa nin kalan in kɛ
k'u fana ye kalan in kɛ ni bonya ni karama ye k'u ye se min sɔrɔ a la k'o ɲɛna kosɛbɛ yaasa ka se ka o bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ alimami minnu nana ka bɔ nin kalan in na sa ka kɛ ni cɛfɔ ni kanmɛn ni bɛn sigili ye sa o de la sa olu kɔni y'a ɲini sa ka ɲɛnajɛ ka kɛnɛ sigi kɛnɛ min na sa u ka baarakɛlaw olu jaabi bɛna na taa d'u ma ani fana ka diplôme d'u ma baara ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ hukumu min kɔnɔna na alimamiw ka se ka waajulu kɛ min bɛna ni bɛn ni kelenya ye silamɛ diinɛ yɛrɛ yɛrɛ taabolo la min ye maaninfinw ka hakɛw bɛ se ka dafa cogo min na min ye tɛgɛ ɲɔgɔnma min bɛ Mali ni Maroc cɛ o fana bɛ se ka sinsin cogo min na fala ye minisiri min bɛ kɛnɛya ko kunna ale ye conseil des ministres ladɔnniya sa k'a fɔ ko bana minnu bɛ anw fɛ yan nin waati in na ko min ye covid ye a tɔgɔ yɛrɛ ye di covid tɛ wa coronavirus ko ale kɔni jɔra kosɛbɛ ka tɛmɛ dɔgɔkun tɛmɛnen kan dɔ in fana n'o ye dengue ye k'o jiginna kosɛbɛ furancɛla fanga ɲɛmaa n'o ye général d'armée Assimi Goïta ye ale ye bɛɛ lajɛlen wele tangali ma koyi ko sabula ko min ye bana kunbɛn o ka fisa bana furakɛ ye fɛɛrɛ minnu sigilen don sen kan an bɛ se k'an yɛrɛ tanga banaw ma cogo min na k'an k'olu k'an taabolo ye Bamako décembre kalo tile 27 san 2024 gouvernement ka secrétaire général Birama Kulibali chevalier de l'ordre national fala ye an bɛ t'e fa fɛ. ka bɛn ni baaraw kɛcogo ɲuman sabatili ye société énergie du Mali ale bena mise à jour kɛ a ka compteur papier Isako bɛɛ lajɛlen na donna nataw la ni fɛɛrɛ kura min filɛ nin ye a dabɔkun ye ka se ka jigiya to ye ani baara kɛcogo ɲuman k'o sabati ani maa minnu bɛ baara kɛ kuran na olu ni ɲɔgɔn cɛ nin compteur baaraw bena kɛ ka bɛn ni octobre kalo tile 16 ye san 2024 b'a fɔ kɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen ye a bena code 3 de sɔrɔ chiffre 20 na ta o ta n'o kɛra aw fɛ nka a tɛna kɛ kelen ye bilen nin baara in hukumu kɔnɔna la ka se ka kɛ a ka ɲa kɔdu ninnu u bɛ da ɲɔgɔn kan cogo min na o de filɛ nin fɔlɔ i b'o don compteur bɛ sɔn o la i bɛ sɔrɔ ka filanan tugu o la compteur bɛ sɔn o la i bɛ sɔrɔ ka sabanan n'o y'a laban ye k'o tugu o la compteur bɛ sɔn o la EDM SA ko b'u kɛ ɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen na dɔnniya nin baara kura min filɛ nin ye sago tɛ se ka kɛ a kunna baara hukumu kɔnɔna la n'o y'a sɔrɔ kɔdi minnu salen don aw bolo n'a ma la baara fɔlɔ a y'u la baara ka compteur la yanni nin mise à jour cɛ n'a ye gɛlɛya sɔrɔ walima n'a mago bɛ kunnafoni dafalan na k'u b'a da u ka kɛ ɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen kulo kan a y'an ka centre d'appel wele min ye 36 077 walima a ka taa an ka agence dɔ la kelen na. an y'a fɔ aw ɲɛna cogo min an bɛ taa Bafulabe marabolo kɔnɔna na fala ye Bafulabekaw fɛ yen nin waati in na min ye an ka cɛden ye n'o y'an ka lasigiden ye Fili Jalo ale kɔni min marabolo maaw bolo bɛ ɲɔgɔn bolo a taara Sidibelakaw fɛ yen Sidibela commune kɔnɔna na ani maire ye masala min kɛ an ka jɛ ka o lamɛn o y'an ka babu ale kuncɛlan ye. an bɛ foli kɛ ka taa Jani lajɛbaw na filɛbaw bɛɛ lajɛlen la ne ye Fili Jalo ye Jani ka lasigiden ye Bafulabe mara kɔnɔna la bi an bɛ Sidibela ka kɛ ni décembre kalo tile 21 san 2024 ani Sidibela yɛrɛmara kafo ɲɛma ani ale bɛna masala kɛ a ka commune kan baara bolodaliw olu bolodara cogo di kɛrɛnkɛrɛnya la n'o y'a ka PDSEC kɔnɔ baara bolodaliw PDSEC yɛrɛ surtout o baaraw bolodara cogo di mun sera ka kɛ mun ma se ka kɛ an bɛna masala o de ka bi sɔgɔmada in na ayiwa nka yanni an ka baro in nun don an bɛ foli kɛ an sɛgɔrɔma dodo ba la Abdulayi Bacili ye frère olu de kɛra sababu ye k'an sɛgɔrɔma dodo walasa an bɛ se ka taa ni ka segin kɛ cogo min na ka jɔ o donni na an ye o kuma an b'u fo k'u waleɲuman dɔn ayiwa monsieur le maire i ni vraiment ka foli bi ye vraiment dan tɛ foli min na foli t'an bɛ kɔfɛ mais moi ne tɔgɔ Demba Konate je suis le maire de la commune rurale de Sidibela commune bɛ Soubizania cercle de Fébi avec la nouvelle marché administrative là donc Sidibela commune kɛra Soubizania cercle fɛ Soubizania cercle commune 5 de don o commune 5 Jalan Jakon Kontela Sidibela Tomora donc la plus petite commune c'est Sidibela commune mɛni Sidibela bɛ danfara la olu ye Tomora b'an kɔrɔn fɛ an fan fɛ voilà an tibi Segala commune B voilà donc Tringa Marena bɛ an saheli en fan fɛ ani Jakon Kontela b'an Bambou en fan fɛ donc Sidibela commune bɛ situé ni jamana ni ɲɔgɔn cɛ n y'a fɔ cogoya min na c'est la plus petite commune
du cercle de Oussoubidiania, avec une population de 11 595 habitants. Voilà, donc, même il faut communiquer à monsieur le maire, ani ka commune do i ka commune ye commune ni ni ani dugu caman bɛ danfara bɔlen ja monsieur le maire maire bɛ baara kɛ sɛbɛn min na a bɛ fɔ ko PDSEC programme du développement économique social et culturel an bɛ waati min na i b'a fɔ bi Sidibé la PDSEC kɔnɔ ko bɛ cogo di baara jumɛnw sera ka kɛ aw y'a aw ka PDSEC labɛn cogo di ani baara minnu bolodalen de mun ma se ka kɛ an bɛ fɛ k'i da don la k'o ɲɛfɔ diɲɛ mɔgɔ ye. Diallo merci ni cɛ ka kɔrɔfɔ la donc si PDSEC ni PDSEC bɛ kɛ an bɛ population bɛɛ ka lahalaya ɲini bɛɛ ka hakililata ɲini ni mako bɛ fɛn min na sigida la ni haju kɛrɛnkɛrɛnnen b'o la an b'o ta k'olu bila PDSEC kɔnɔ o de ye PDSEC ye san 5 baara de don. Voilà, au hukumu kono Sidibé commune PDSEC laban men b'an bolo baara caman kɛra vraiment baara caman kɛra grâce au financement ANICT ani ka commune ka contribution ninnu voilà parce que contribution nu commune bɛ contribution dɔw kɛ o baara dɔw la quoi donc o kɔnɔna na an ye baara caman kɛ voilà donc an ye école jɔ ka cité jɔ ka maternité jɔ voilà ka équipement scolaire do fana kɛ ani ka salle de conférence an ye nin bɛɛ baara kɛ san 5 tɛmɛnen kɔnɔ PDSEC kura an y'o élaboré mais a kɔni ma validé fɔlɔ parce que voilà donc in banna 2021 de donc 2021 2026 dɔ wɛrɛ kan t'a kɛ quoi an y'o boloda o kɔni bɛ sen na o kɔnɔna na baara caman bololalen b'an bolo o fana la ni o ye jiko ye jiko fanba de b'a an tɔɔrɔlen bi parce que jiko bɛ yan na kɔlɔnba ninnu n'i ye kɔlɔnba ninnu sen kɔlɔnba ninnu bɛ ja ni dɔ kɛra bɛ ja donc il faut des forages maintenant bon forage ninnu o wari ka ca donc mais an ye caman an y'o boloda n'an ye financement sɔrɔ an bɛna olu kɛ. Voilà, donc, ani anga PDSEC kura in kono, donc, comme piste rurale be, pour table maraîchage kola, pour que muso be senka barado kuyerenye ka na façon sira doso, be, ani sirako ba na kosobe, parce que ya enclavé nindo. Voilà, donc, Diallo ni ya ngininga, PDSEC koroyin kono bara caman de kɛra an ka commune do avènement kabini commune avènement ninnu kɛra vraiment a ye Sidibé la vraiment a ye ça a permis ka développement ka développement ka taa population ninnu développement kɔni kɛra fo ka dɛmɛ tɛmɛ parce que n'i y'a jateminɛ indépendance ni sisan tɛ décentralisation de y'a to Sidibé la kɛra vraiment an sina ka réalisation ninnu kɛ ka parc de vaccination ninnu kɛ ka dɔgɔtɔrɔso jɔ ka dispensaire jɔ ka maternité jɔ ka CESCOM jɔ donc vraiment baara caman de kɛra écoleso caman de jɔra cité des enseignants caman de jɔra voilà donc hali bi an kɔni décentralisation a fisara an ma kosɛbɛ donc hali bi an b'a dɔn kɔni ni y'a taga bɛ kɛ décentralisation de don sinon solution tɛ population ka ɲataga la donc n'i ye ɲininka n ye min dɔn o hukumu kɔnɔ fɔlɔ o y'o de ye hakɛto bɔ la. Monsieur le maire, an b'i fo an bisimilali la i ka commune kɔnɔ kosɛbɛ. Monsieur le maire, n'i ye a jateminɛ bi i b'a ye k'a fɔ commune caman bɛ bi gɛlɛya b'u kan impôt ko la dɔw yɛrɛ fana bɛ u ka tagamadenw olu ni commune tɛ k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka baara kɛ nka e ka impôt ko bɛ lahalaya jumɛn na bi ani e n'i ka tagamadenw cɛ bɛ cogo di commune ɲɛtaga baara bolodaliw la. Diallo ni cɛ i ka kɔrɔfɔ la vraiment
ne b'a fɔ ne an kɔni commune la Sidibala yan an bɛ Ala tanu parce que an ka diaspora min b'an bolo kɔ kan ka taa France ma k'a bila Espagne la k'a bila Italie la k'a bila Espagne Italie ani France fo ka taga bila Gabon yɛrɛ la n b'a fɔ vraiment hakili b'an kɔ i bɛ école karamɔgɔ caman b'an bolo yɛrɛ IDEO b'o sara IDEO bɛ kan k'olu sara donc an b'u fɔ i ka o baara la donc fɛn fɛn fana n'a mako sera ma k'a fɔ nin ko in b'an lafililen yan nɔ an tɛ se ka financement sɔrɔ awa bulu wɛrɛ kan donc n'an ye kan bɔ fɛ dɔrɔn i b'an dɛmɛ donc je profite de l'occasion pour saluer la diaspora ka diaspora fo ka sage k'u fo i bɛ baara min na i bɛ cɛsiri min na dan t'a la quoi an kɔni tɛ se k'i sara sɔrɔ mais k'e yɛrɛ ye dɔ dɔn parce que n'i bɛ kɔ kan ni hakili t'i yɛrɛ la i hakili t'i i ka denbaya minnu bɛ kɔfɛ vraiment o ye fɛnba de ye donc foli b'u ye donc impôt ko mobilisation de ressources Sidibala yan an b'a fɔ o fana bɛ kan ka kɛ a kɛcogo la parce que population yɛrɛ b'a ka impôt sara i b'i ka taxes sara des fois an ka mobilisation bɛ se ka taa atteindre jusqu'à 90, 98, 99%. San dɔw la yɛrɛ an ye 100% yɛrɛ de kɛ donc n'i y'a fɔ donc vraiment n bɛ n ka population fo engagé len bɛ commune ko la ka si degré min na vraiment a tɛ se ka tɛmɛ o kan quoi donc o foli b'u ye donc diaspora fana b'u fɔ entente bɛ yan n'i y'a ye Sidibala commune ye tɔgɔ dɔ b'a la k'a fɔ vraiment a tɔgɔ bɛ si yɔrɔ dɔ la o ye bɛn de ye bɛn kɔni bɛ yan mankan tɛ yan ɲɔgɔn kansoki tɛ yan donc mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn faamu donc ni maire ye min fɔ dɔrɔn mɔgɔw bɛ tugu a kɔ voilà ne fana ni n ka baarakɛden don on essaie de travailler vraiment dans la transparence voilà parce que n'i y'a ye mɔgɔw bɛ tugu i kɔ c'est que i tilennen de n'i tɛ tilennen mɔgɔw tɛ tugu i kɔ donc n bɛ n ka baaraden ninnu fo n ka collaborateur ninnu b'a bɛɛ fo voilà ne ye san 18 ne bɛ mairie la bi kɔni san 18 vraiment dɔ kɛra mais voilà dɔ kɔni kɛra développement tɛ se ka ban dɛ mais dɔ kɛra la an bɛ Ala tanu o de don Jalo. Monsieur le maire an b'i fo an ka commune bɛ yɔrɔ jumɛn bi gɛlɛya ko nasiraw fɛ gɛlɛya jumɛn bɛ Sidibala commune kan n'o kɛlen bɛ bi ka maire n'a ka conseil degun n'o kɛlen bɛ ka kɛ sababu ye Sidibala ɲɛtaga dɛsɛlen bɛ ka sabati o ye gɛlɛyaba jumɛnw ye n'a bɛ se k'i da don o la bakurubaw la. Jalo merci ka kɔrɔfɔ la donc i y'a fɔ gɛlɛya belebeleba min b'a an ka commune du nord ninnu kan Usibijanya cercle o ye sirako ye sirako voilà donc an enclavenen don kosɛbɛ donc ka taa seli kɛ ɲɛma ka taga bila Sandare la o sira n'o sira in ma dilan ka taga bila Sandare la an tɛ se ka bɔ nɔgɔ la bon ka taa Bafulabe fana ka taga bila Kita la tant que o sira in ma dilan ka kɛ goudron ye an tɛ se ka bɔ nɔgɔ la mais ni o sira ninnu fila ninnu dilanna vraiment ka pont kɛ Bafulabe ba la vraiment an b'a fɔ dɔ bɔra an ka sɛgɛn ba la quoi dɔ bɛ bɔ an ka tɔɔrɔ la voilà ni o bɔra ye ni sirako bɔra ye ni ye min fɔ n bɛ to k'a fɔ tout le temps o ye gomuko ye gomuko in ye ka ta kasaraba ye an ka commune na yan parce que gomuko mɔgɔw y'a faamu kojugu parce que bɛ to ka posine ta ka yiriw pingiya la donc vraiment yiri bɛɛ bɛ kan ka sa donc an dun bɛ jamana an bɛ dunan min na sisan dunan in bɛɛ bɛ sɔn ko changement climatique o changement climatique tɛ se ka kɛlɛ tant que an bɛ kan ka yiriw faga dɛ ni yiriw bɛ kan ka faga changement climatique kɔni o bɛ n'a kɛlɛ parce que yiri dɔw b'a en permettre san ka na yiri dɔw b'a en permettre pour que oxygène ka sɔrɔ n'a fɔra k'a fɔ yiriw bɛ kan ka faga bon vraiment les autorités là il faut qu'ils prennent des mesures contre ces fléaux là sinon vraiment an ka sigidaw tiɲɛna dɛ
Donc, moi, c'est un cri de cœur que je fais. Et je pense que média nous besoin qu'à réélé, qu'à travailler qu'à se remettre, mais vraiment, nous, ça nous touche ici. Voilà, donc, on y a un préfet. Alors, le préfet lui-même est en train de s'impliquer là-dedans pour que solution sur le problème là, pour que bara in kala jo quoi. Na manjo, anga jamana nous 100 ans ni nanko. Jamana nous be tiala de. Voilà, puis ça de bara nous fa, il be ça. Bara nous kambare du bula comme dron, bara nous be ça. Donc vraiment hali mo do be ni yo sugodu. Dans le futur là, le cancer provoqué mo chamana, mo ta donc quoi. Voilà, donc be o gele ou banka. Awa gele belebele ba flying koni ulbe. Il faut que solution ga sorola. Ni leta koni ande masira kola. Kande maka gomi koni vraiment lajo. Vraiment obe ke sababu ka dobanga digula. Orero. Monsieur le maire, i ka kunnafoni n'ala sɔnna an b'a lase a laseyɔrɔ la o ye Jani ka laɲini ye ka gɛrɛ sigidaw la k'u ka gɛlɛyaw dɔ k'a yira marabajɛkulu la. Monsieur le maire, e ko nisɔngɔ bɛ ka sara i ka commune kɔnɔ kosɛbɛ nka nisɔngɔ kɔfɛ yala dɛmɛbajɛkulu bɛ la wa ONG fan fɛ minnu bɛ se k'i dɛmɛ ka baara wɛrɛw boloda ani ka baara wɛrɛw kɛ wa yala o dɛmɛbajɛkulu b'i bolo fɔlɔ wa? Bon, demain pas donc espagnol coopération espagnole dans le cadre de la santé, on peut kankandem. Donc ni a fo gouvernement et ka bola ANICTD, l'agence nationale pour l'investissement des collectivités. Il y a ici voilà bara chamanke donc anga droit de tirage de en permettre kan chamanke. Droit de tirage nous fana dépendant de commune ka à performance là une commune est baraque à session nous becque à Nyama et transmis à la tutelle à Nyama donc barabe kanga sira sur à Nyama donc au débat tout commune fana be worsoro pour que ka investissement nous que donc na ya sur population fana engagé les no bika impôt sera là nous be baromètre de farafranyon ka pour que ka commune nous financer quoi au niveau de l'ANICT. Donc on permettrait qu'à parachamanke. Voilà, donc il y a faut maintenant ONG yana origine chamantiano, origine yana matambolo. Mais en espagnol nous ka de santé bola. Vraiment aucun bien anga santé mo demene kosobe. Voilà, donc anga c'est comme et tout ka appuyer ka fen la kala donc ka électrifier à électrifier. Voilà, donc ni wote ONG pour tambolo yano ONG te évoluer dans les cercles d'abord pour le moment. Sira ko de dumbe o be balle ni ay ONG tenala ni sira te rola ONG akagra kana baraki. Voilà. Aywa, monsieur le maire, anga kulume ka se cɛncɛn ka dɔɔni nka yani an ka baara kun cɛ an b'a dɔn Siribela sɛnɛ baganmara o bɛ lahaliya jumɛn na e ka commune kɔnɔ yan yala o sabatilen don kosɛbɛ wa gɛlɛyaw bɛ o baaraw la wa? Bon, Siribela c'est une zone d'agriculture et d'élevage. Baganmara ani sɛnɛ de b'an fɛ yan an ka baaraba y'o de donc gɛlɛyaw b'a la parce que vraiment herbicide be bolen sisan ko ka bin fagalan mais bin fagalan population va utiliser de manière anarchique donc tuma dɔw la bɛ marfɛn ninnu fa donc il faut un encadrement il faut que gouvernement ka sen k'olu bɛ encadrer ka mɔgɔw bila ka service d'agriculture mɔgɔw bila ka na k'olu ɲɛfɔ mɔgɔw ɲɛna ka mɔgɔw encadrer. Donc sɛnɛkɛminɛn ko dasa fana bɛ mɔgɔw la voilà an ka yɔrɔ la yan n'i y'a ye Siribela commune ye n'i y'a Siribela commune bɛɛ ta hali tracteur kelen t'an bolo yan donc an b'a fɛ kɔni ni y'a bɛ sɔrɔ olu la ka hali coopérative dɔw monter pour que ka dɛmɛ sɔrɔ banque ninnu fɛ pour que au moins tracteur dɔw ka sɔrɔ
pour que mɔgɔw bɛ se ka baara kɛ cogoya min na. Bon, élevage fana, élevage c'est une zone d'élevage par excellence. Donc élevage n y'a kɔlɔlɔ dɔw fɔ n'i y'o ye gomu ko in ye. Bagan caman de bɛ gomu dɔn kungo kɔnɔ olu bɛ sa. Donc ni y'a sɔrɔ olu la vraiment olu ka ɲi. Sinon vétérinaire b'an bolo a bɛ to k'an ka bagan ninnu kɔlɔsi. Donc vaccination ninnu bɛ kɛ a ɲɛ ma. Donc an b'a fɔ o bɔgɔ la ko ni problème ba tɛ yen. Mais sɛnɛko bɔgɔ la il faut que mɔgɔw ka dɛmɛ pour que bɛ se ka sɛnɛ kɛ de manière intensive quoi. Monsieur le maire, an bɛ kuma segin ma welekan min b'i bolo ka ɲɛsin ka taa jamana marabaa jɛkulu la ani i yɛrɛ ka commune denw minnu bɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan parce que o bɛɛ lajɛlen bɛ na an ka jɛmukan in lajɛ bɔlɔlɔsiraw fɛ. Welekan jumɛn b'i bolo ka ɲɛsin ka taa jamana marabaaw ma ani welekan jumɛn b'i bolo ka ɲɛsin ka taa i ka diaspora ani kɛrɛnkɛrɛnyala Siribɛlaka den minnu bɛ jamana kɔnɔ yan walasa Siribɛla ɲɛtaga u ka se k'u fanga fara i kan baara in ka sabati. Merci Diallo. Donc n bɛ sɔrɔ n ka population de ma ka population mɔgɔw fo. Population Siribɛla population bɛn ni kelenya min bɛ yan n bɛ hali bi ne b'a ɲini fɛ ka continuer o sira kelen fɛ parce que ni bɛn tɛ yɔrɔ o yɔrɔ développement tɛ se ka kɛ yen. Voilà, ni bɛn tɛ yɔrɔ o yɔrɔ hali impôt ninnu ni taxe ninnu tɛ se ka sara ni bɛnbaliya bɛ yen. Donc n b'a ɲini fɛ hali bi i ka cɛsiri san 20 ni kɔ sisan an bɛ cɛsiri la an ye nafa min sɔrɔ cɛsiri in kɔnɔ bɛɛ b'a dɔn. A mɔgɔ si tɛ yen dugu si tɛ yen baara man kɛ yɔrɔ min miliyɔn 10 ni miliyɔn 20 baara man kɛ yɔrɔ min a fitinin y'o de ye. Ni pariki man kɛ yɔrɔ min ekɔliso jɔra yen ni ekɔliso man jɔ maraîchage kɛra yen. Donc an b'a ɲini mɔgɔw bɛɛ kɔlɔnba sinna dugu bɛɛ la an ye kɔlɔnba sin dugu bɛɛ la. Donc population yɛrɛ y'a ye k'a fɔ ko impact de bɛ décentralisation na. Donc hali bi ko continuer o cɛsiri fɛ k'an ka diaspora fo hali bi k'i hakili to an na i k'an dɛmɛ voilà i k'an dɛmɛ an k'i hakili to ɲɔgɔn na an k'i ɲɔgɔn dɛmɛ voilà i y'a ye an fana bɛ sigilen yan an courage b'an na c'est grâce à eux ni an y'a dɔn i ye bolo jigin an fana bɛ se k'an bolo jigin mais n'i y'a ye dɔrɔn courage b'o la an fana bɛ courage ta ka continuer ka baara kɛ ka a lasiya d'an na. Donc ɲɛmɔgɔw n'a ye Mali faamaw ye n'u ka foli bɛ transition maaw ye puisque bɛ baara min na baara fitinin tɛ voilà lakana in de ka gɛlɛn n'a fɛn bɛɛ ye alors que jamana bɛ yɔrɔ min sisan ni lakana ma sabati vraiment développement tɛ se ka kɛ parce que mɔgɔw tɛ se ka baasi kɛ ka yɔrɔw la i tɛ se ka baara ɲɛ sɔrɔ. Donc vraiment n bɛ transition mɔgɔw fo ka Asimi n'a ka jama bɛɛ fo hali bi i bɛ sira min kan i ka continuer sira in fɛ pour que Mali ka se ka basigi ni Mali basigira o tuma ni élection ninnu kɛra jamana bɛ se ka démocratie matarafa sinon bi a ma nɔgɔn dɛ a ma nɔgɔn voilà lakanabaliya fana an ka zone la yan insécurité bɛ yan nɔ voilà pour le moment mɔgɔ minnu ma s'an ma fɔlɔ k'a ko kɛ yan nɔ an bɛ dugawu yɛrɛ i kana si yan nɔ mais toujours est-il que mɔgɔw bɛ to ka kumaw mɛn kɛrɛfɛlaw la i bɛ yan donc mɔgɔw bɛ siran siranya bɛ yen voilà insécurité bɛ yen donc hali bi an k'i janto an ka cercle la parce que an bɛ wula de kɔnɔ. Falaye ni na dan sigi sa an ka kunnafoniw na n'Ala sɔnna ma sini nɛgɛ kanɲɛ 18 Niger jamanakuntigi ka kuma Sumayila ka somayɛlɛmani san 4 ani an yɛrɛ ka sɔrɔdasiw bɛ wuli ka jɔ min na nin waati kura nin waati na ka kɛɲɛ ni AES jamanaw ye ani Ibu Si bɛna na ɲɔgɔn sɔrɔ o ka sini nɛgɛ kanɲɛ 18 a y'aw jija aw jɛmukan kana fɔ aw kɔ yaasa aw ka se ka faamuyali caman kɛ waleya minnu bɛ sen na ka ɲɛsin AES jamanaw ma an yɛrɛ ka jamana ɲɛmɔgɔ kɛra ka fɛɛrɛ minnu tigɛ ani an bɛ se ka fɛɛrɛ minnu fana tigɛ bi sabula a ɲinina dugudenw bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ k'i sen don baara in na a bɛ se ka ɲɛ cogo min an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn an b'a fɔ sisan ko Ala k'an ka jamana kisi Ala k'an ka jamana tanga Falaye Keyita ale y'a bila bɔlɔlɔ fɛ a bɛ se k'aw ye cogo min na k'a to aw sigiyɔrɔ la Ala ka tile hɛrɛ cɛ Ala ka sababu ɲuman kɛ ye a k'an bɛn sini ni Ala sɔnna a ma.
an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kɛlɛ a y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kɛlɛ n'a ye kunnafoni sɔrɔ binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kan a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na 80 00 11 20 walima 80 00 11 22 walima 98 17 36 75 ngo 98 17 36 45. Ayiwa yana an k'an kɔ don ɲɔgɔn na fala ye an balimakɛ a n'an terikɛ n'o ye Yusuf Traoré ale yɛrɛ bɛ boulangerie baara kɛ a ko a bɔra Banamba ani Balabugu ni ɲɔgɔn cɛ a ka porte-monnaie o de binna a kɔ porte-monnaie in kɔnɔ kɔni ale kɔni ka sɛbɛn bɛɛ de b'a kɔnɔ a ka carte nina a ka carte d'identité banque papier 3 a ka permis de conduire a n'a ka moto vignette o bɛɛ lajɛlen b'a kɔnɔ ko wa ko ni maa min sera ka minɛn ninnu ye ko donbolo b'a bolo ka k'a tigi ye i bɛ se ka weleli kɛ 76 08 91 33 walima 66 91 69 74 an balimakɛ Yusuf Traoré ko a ka papier porte-monnaie de binna a kɔ porte-monnaie in kɔnɔna na sa carte nina a ka carte nina b'a kɔnɔ a ka carte d'identité b'a kɔnɔ a ka banque papier 3 bɛ a kɔnɔ permis de conduire b'a kɔnɔ ani a ka moto vignette wa ko ni maa min sera ka sɛbɛn ninnu ye i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru sira min na o ye 76 08 91 83 min ye 66 91 69 74 donbolo bɛ yen ka di maa ma ni maa min sera ka nin an bɛ dugawu kɛ sa an balimakɛ Yusuf ala k'a garisigɛ don a ka sɛbɛnw bɛɛ lajɛlen na.